ani kata machine komi kun ko fero la jumande afdal bon ko min ye kala musa duru ki kungana ani kata machine ki kundila i kungana juman kanyi nunu be dagara mogoy ci de nyami fo doro ni bi kundi abedi ube ni ba ko fe abe ko fe i kana yoro di ka yoro toy kana yoro ko fe ka yoro to de nyini ne fe me ya di din jogo jogo da e yere lamu nyini kam go blaki dio itara ewa kungana yoro la machine koro o yi kundi o ba shiti kanununa ambal ma do ya ni ngale ke fabo ko yalla ni tari kungana machine sola itara soro 7 dollars daga kun ko fero yalla akiri bo koni etara ikungana yoro mi ikun ko fe yoro mi ube tara yakata ko biti kundi yoro de o ya soro 7 dollars ebe munke o ciden ko manara min ko munkara faru yughayru bi yadihi fa illam satifa bil lisanihi fa illam satifa bi qalbihi wa jalika di afli iman ciden ko ni ko nanye bolo be se kam min yelema i bolo ka yelema bolo yelema li fa mawta yani marali kelaw ete se ko kasabe tige ko iba fili i kanoke bolo yelema li te bolo eta e mun fulana e munye ciden ko ni bolo te se kam min yelema innen kafu ni be se ka konanjiya ke atigiye sebe min dilolem fulene ne ibe se kan ne shihaka e ka konanjiya ka hari ni ma ke jamanyana ka kai ni kuma no mai ube ka wele kerefe ka konanjiya ka aba boye chogomi iboke woyenne ntai ni yere ya do fona ne ente se ka fo aye akoy duskun kono ni e yere ya do kun ko fe yoro wore be ne be se ka te ka kun ko fe minte sebe dilolem be yoro miya ibe tai parce que tiden ko ika bolo ka yelema biro te sika min yelema inen ka fo nente sika min fo akoy dusukun kono dusukun ka taye munye ala soso imbe yoro mi ka boy akana kinyana ikana sigiye ika boy ni kun ko fe yoro wore be ebe se ka taye ika le yoro toy sabana ninde wona ya sor kun ko fe yoro wore te e bolo etara ikun ko felini kundili de kama isigiye iki kundi ka wuli ka soro sebe min dilole nda koni ya bi dusukun kono akoni ya bi dusukun kono woyode ni te seka yorobila ne meli seka yorobila beta yorobere ni te seka yorobila nyel la hala saba min fo fula imbe de serola yororete boloni be seka ti ikundiye ebe seka sigiye me hari sigile sebe indiloli koni ya katoy dusukun kono ni ikun ko febe bokata kambalma doyani ngali ko ba Amerika ko fido kungun kuntanu min be raison ka ben se hajuman de di shababu ma ku yoro ko lo shama fo saber surtout islamia kunta bo ko ewa bido kunkuruni munun be dila signali bolo ka bidiya ni kuma lankolo ni kuma jugu be bido kunkuruni munun be dila uluka ben se hajuman ke أمبن شيئا منك يلاكو وقد نجل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات لا يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقولوا ما هم حتى يقولوا في حديث غيره إجا مثلكم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا ألاكو قرآن كونو أكون يا جيجي أو كقرآن كونو يا جيجا ويا قرآن كونو كنا يوا ne alaka aya umem mugo mugoda abe tilonke kenuye ube abe kafira nuye akana shigi ka faratigi kade fo nu tugundro na baro werela min ni ka tilonke keni alaka aya ube ka kafira ni alaka aya we ne ko kelewunde ni ote me kuto ube tilonke keni alaka aya kuto be kafira na alaka aya akana shigi ka faruka alako ni shigira ka faruka wa eyere yu nyogona ekaba munun ba ke ka tilonke keni aya munun ba ke ka kafira ayu nyogona ekaba ne ala fana munafiqun kafirun ba be faranyon ka jannaba de ko وإذا أريت الذين يقولون في آياتنا فلا تقودوا معهم حتى يقودوا في حديث غير وننا آية ولكم ألا كن يوم ويا بيتشوك بين ألاك آية ولا كنا شبك فراك ده فنا دون نبر ولا منو ني كتشوك بألاك آية ولا تكو كلونته أو تشيدم فناكم من سمع بالدجال فلينهي عنه
ciren ko ni mugo ye dajjali ka kibariya kume ima bo amade kana gira la de ni ye dajjali kibariya mo ciren ko ima bo amapew kana gira la de ako parce que mugo do bena dajjali na bora mugo do bena ale yere nyala ale dalen ba yere la dajjali teshe ale la na be bo min kalama dajjali ba ke kafiri donc mugo kana da yere la de ko bidiya mugo fule ka kuma munun fo munun be tulungi kanu qur'an fule ka kuma munun fo kuma lankolo munun fule ka fo bido kunkuruni kono hakili be ne yere la ne yere be se kinyere kisi hakili be ne la ne be tinyani ngalombo nyogona ni hakili tumbila ita lamme ni hakili tumbila de ita lamme donc ambe min fo hada madu aya yere korosi koko ye kuma lankolo ni junubu kuma de hada madin ki yere korosi ala malaka jonyuma tanwa ija marru bil lagwi marru kirama alaka jonyumo junubu kuma tere kuma minye kuma lankolo ye dro hari ni junubu tala nu beteme ala ubonyalende beteme krefe te so kala mere donc mana bido kunkuruni nunu bida mo ka bido nunu munafiqu ka bido nunu kafiru ka bido nunu aya yire korosuma de ayu lameli toyede pew ni yu lamme dron iyere la ube yu lamme kuma don ewa diare biskunya dron inu be kelenya ewa hada maden tilo koroshi kabo mana ko mare mo do ba fo ko ye dalen bi yere la ni man ni biro kunkuru ni lamme ni bila ube e yere de yere ma ube nu mu yere ma kabo ala ka dina haqiqa kay bi biskun shikala kola odi ata sarafu salihun dunu munun kala ne no kateme anka wuli man yakabo katimanka wala nyasirana kabo katimanka usabatile no katimanka uyu yure koroshi kabo bidia mo lamelima ibn sirina dondo la bidia mo de renana ale anana bidia mo de mana de bidia mo imbake kakuma be wajuluki ako demma aya ibn sirina yere ya bolon ko ni fula sura tilola ako demma i bolon foni fula sori tilola ankana kakuma mede utara ako demma ko bolon ko ni kelembo ikalla metilo ba kannawa akon tilo bala ko sura ko uyu bolo soru tilo ko utara akoy bolon kenu go ika yani tilo bara e bolon ka kon tilo tala ko asisa ibe sekki bolon ko akon nunun ka kuma la me fitina yede kana nunun la muka kuma fitina de aba ayuba shuqti yani donana ama ko ale ba fe aka kuma bidiya mogodo ko aba fe aba ayuba na aka kuma kalima kele aba ayuba ya boloko wala nisfu kalima ako eni neti har kalima tilance fo kalima tilance ini neta fo imamuna maliki bidiya mogodo nana ma ko maliki ne ba fe an kan nyugo ako amma ana ala bayyinati min rabbi wa amma anta fasaku fajihabu ila saku misluka faqashimahu maliki ko nebe fenwo fenfo mbe fenwo fen kan kadina la nebe de la jere daga me e shikalende be dina la ta mo go fe min shikalende dina la komi nyogo ina kakuma ini nete kuma de donc ambe min fa ya yere ko aya soro wakati benne bo fawe munafiqun nunu kafirun nunu bidia mogo nunu mogo filipantiye mogo chinyalende do aya yere korosu yuru yere lameluma aka yere korosu ka kitabu lajeluma aka yere korosu ka bido kunkurunu ka wojo lamelu aya yere korosu ma fitina ude do koy fitina ude do ubido junubu da lameli ye junubu de ye folo parce que ala de yibalala akoy kanu lameli o lameli ye junubu de ye folo awa fitina ude fana numi jenge ki yelema ubi la shika ka subuha bili duskun kono ki la shika aka yere kurusuma doni ke bawo ko mugo munum be shika nono na nyugo lamme al ulama ur rashiduna al ulama al mutamakkinina fil ilm doni ke bawo munun sabati lembe doni la ani doni ke bawo munun she sabati na doni sabati lembu bolo nimma lam kolo nim bidia mugo nka ka kuma nono lamme kata araduka ka kelen akana mugo fitina nka ka kitabul laje filibantiya munun ba kunun katara duka beka kelen mugo kana trompe ni kitabu akana mugo fili o kar mugo sugu de boke me jama wiwoya to au ka ayire kuroshi kabo uka kuma lameluma anuka kitabul laje uka biri kunkuruni uka wojon ayu lameli bilade
fitina wude do bala wude do junubu wude do ala kan ci kantanga jazakallahu khair ambal ma do yani ngali ke ko nyagami de bale bolo aga jakka bo chogola konti de bale bolo asigile mo France mais abe wari bo abe warta donc ni kalo mi abe jakka bo no wati sera alta konti la de mimbe abu faranyo aga jakka bo yalla be to ko sa konti de babo la ga wari bina wala commerçante de abe barade mais si ça wari mana faranyo ka do be bo de do be o sani sanya la mana ka min to ko abu de faranyo ka ku jakka minum bora lute jate ko ni nyemme fo ko ale ko kontu de bale boro bankila ube abe ko me lebe barade ke aka kalo sarawu de bena kalo sara nana abe ta do aka kontu de la bo alo abe min bo aka kontu la ka du abobo ni sanyele mona ka min soro kontu kono abode jakabo o don ke ba ko mo mi ni e ka kalo sara bena de kalo e ka jakabo chogo do ko ika lajede mana nin kalo ta min nana ebe ale kalo sanyele ma ante sabani nawa ni kalo sara min nana sabani la sisa sangure sabani na yele mana ibade jakabo ni kalo sara min nana ramadana de la sangure ramadana ta ibo fana jakabo doni ke ko ni ko ikan nin ka gele bo sisa e ka kalo saraw nu bena kalo de e yire ki samu mela e yire ka kalo do jate mina dro ko ki ka sanyele mai misali la sungalo jate mina dro ube muharami jate mina dro ka kalo kele mina sankono sangosa nin e wa sanko ni yele mana kana nin kalo imma nin ben ka kontula dro min nana jonnawo min nana ka koro mbabe jakabo ayasoro min jakka wakati sera abora ayasoro min do na kontu kono o sanyele ma mase inake komi mogo minya ka jakabo sana wakati kana o bashi tenina donc awle fule kam minke aka kontu kono hakke min be mara donc abe do tala ka du min dunna o jakka taka me sanyele ni sanyele mana min be kontu kono abode jakabo bo ko ni mo minye e ka jakka yi kan na folo jate jakka yi hakem minye ya bo ka bila kerefe donc ni tasuma nana ka jani ube jo nana ka jakka yi sunya yala jakka binna ka boy kawa bo don ke ba ko ni jakka jate ka bo e tara mara i fara tura a dombe be se ka jakka intila ba do nyoro soro ka hakke tigo ka hakke dama munun ta e jakka ibe se ka da umma wakati min kono e de fara tura ka mara ibe se ka di mati ni o nana cinya asarali de beka iba sarade no tiana yi fara tula iba sarade jakka sarade bi kamina me eye jakka bo ima faratu e kanka jakka di minna faratu shime osro alaka latige de nana tasuma nana ka janima faratu ni sarade tika ne ka faratu mayala alaka latige de nana asarade tika me ni ka faratu ya yera la ube yi adara ka ke chogola manka ke chogo minna achinyana ibo sarade ande be fara ɲɔgɔn kan an ye tɔn de sigi an ye tɔn sigi wari maralen b'an bolo hali 1000 o kɔnɔna na dɔ fatura an cɛ la mɔgɔ min fatura o ka hakɛ ye min ye wari kɔnɔna tɔn sigira mun kama donc an ka dugu denmisɛnninw walasa an kana fara ɲɔgɔn kan an kana fili ɲɔgɔn kɔnɔ an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan wari mbo kunye munye wari ko mun kan ko am to ba nyoma ni doro ka ko nyoma ni ka kan donc ko konna na do aw hakilila wari aye wari fara nyogon kan ngani ya jumay wari ko amma fara ga wuri ngani ya yere la donc wala ta din sunni ta to na yoro kili anga nyoma ma ko yoro kili o famna la ni be min ka warni
amara fiye jon da cara ubado da juman ne amara fiye na cara ambata tuma ko ni bo ni nye nyinin kalimin ke ko olu ka dugu denw olu farala ɲɔgɔn kan ka tɔn de dila bon wari do u b'a fara ɲɔgɔn kan u bɛ to ka ɲɔgɔn ye kɛmɛ aw b'a bɔ ka don kɛsi la ka wari fara ɲɔgɔn kan wari bɛ 100 la bon minnu bɛ njɛra ka wari fara ɲɔgɔn kan kelen fatura donc o kan ka kɛ cogo bon n'a y'a sɔrɔ ŋaniya la nin wari bɔra de an ka wari in bɔ de a tɛ mɔgɔ si ka hakili la ko wari in bɛ sali ma wari in bɔra de hɛra ko de kama dɔrɔn n'an ka dugu kɛ hɛra min nana o bɛ an damana denmisɛnninw ni ko nana min na hɛra min nana an bɛ min dɛmɛ ni min an b'a dɛmɛ mɔgɔ si mi ka wari bɔ n'a b'i ka ŋaniya la ko wari in bɛna sali ma e y'a bɔ ne de a bɔra e bolo kaban i y'a bɔ ni o ŋaniya de ni wari in bɔra ni o ŋaniyaw de ni min fatura ale ta a bɛ to a la de a tɛ saga ma a ta bɛ to a la de parce que a y'a kɛ komi sarakati jariya de sisan a bɛ don hɛra ko minnu ne u bɛ a farala ɲɔgɔn kan ni ŋaniya ni hɛra ko minnu a bɛ don olu de la a bɛ baraji sɔrɔ o de la mais a tɛ saga ma mais n'a y'a sɔrɔ ko wari ka fara ɲɔgɔn kan de baara ka kɛ a kɔnɔ bɛɛ hakɛ ta dɔɔnin da a kɔnɔ bɛɛ ta bɛ na sagi ma de compte bɛ na bɔ bɛɛ ta bɛ na sagi ma don dɔ la ou bien ni min farala kan e ye min bɔ a ye min fara de kan i ta ka compte de bɛ yen wala ni mɔgɔ min fatura a b'a ta jate k'a di a ka mɔgɔw ma mais n'a y'a sɔrɔ wari wɛrɛ bɔra ni sarakati jara ni hɛra kow de ye dugu kow bɛ n yɛrɛ ka kɔ ni mɔgɔ min fatura o la a ka wari in tɛ saga ma bon ko an bɛ kɔnɔnajɛya min juman kɛ sunnamɔgɔw ye u k'u yɛrɛ tanga ka bɔ yɛrɛ bonya ma ani diɲɛ kanu an bɛ kɔnɔnajɛya min kɛ ciden ko sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi misqala jarratin min al-kibar ciden ko mɔgɔ ni sara misqala jarra hakɛ yɛrɛ bonya bi dusukun kɔnɔ a ko ite do arjanna kɔnɔ cɛ dɔ ye ciden ɲininka a ko mɔgɔ dɔ bɛ e b'a fɛ doroki ɲuman ka k'i la i kan na samara ɲuman ka k'i sen na o de ye yɛrɛ bonya ye wa ciden ko tɛ yɛrɛ bonya ye dɛ a ko ye dɛ ala cɛ ka ɲi de i y'i yɛrɛ cɛ ɲi ala cɛ ka ɲi ala bɛ fɛn cɛ ɲi de fɛ walakin al-kibru bataru li-haqqi wa qamtu an-nas ciden ko yɛrɛ bonya ye mun ye mɔgɔ min bɛ tiɲɛ ɲɔni e yɛrɛ b'a dɔn min fɔra tiɲɛ de don mais i b'a ɲɔni ka bɔ yɛrɛ la i tɛ sɔn a ma ciden ko nin de yɛrɛ bonya ani i bɛ jɔ bɛɛ la fana ciden ko nin de yɛrɛ bonya a ko a miskala jara na miskala jara hakɛ bi dusukun na ni sugu la a ko arjanna e tɛ don a kɔnɔ ciden ko man tawadda lillahi arafahullah a ko mɔgɔ ni yɛrɛ ma jigi ala ye ko ala bi kɔrɔta de dɛ ni mɔgɔ ma y'a yɛrɛ ma jigi ala bi kɔrɔta mais ni mɔgɔ ko e bɛ kɔrɔta de ala bi jigi de donc hadamaden bɛ kelen mɔgɔ ye silama de yɛrɛ bonya man ka hadamaden dusukun kɔnɔ i ka kɛ yɛrɛ majigibaga de k'i yɛrɛ majigi kuma mana mɔgɔ minnu b'u danbe ka taa dɔɔni ma mɔgɔ minnu b'u danbe ka taa ciden batoli ni ciden ka sunna ma min ye sarafu sale jamakulu 3 yɛrɛ bonya dɔɔni t'u bolo yɛrɛ bonya tɛ ciden ka sunna kɔnɔ dɛ a bɛ mɔgɔ majigi dɛ yɛrɛ bonya baga t'u la ni hadamaden ko i bɛ tugu mɔgɔ ɲumanw kɔ yɛrɛ bonya i b'a fɔ si ka bɔ dusukun kɔnɔ dɛ i bɛ kɛ yɛrɛ majigibaga de k'i yɛrɛ majigi tiɲɛ ye k'i yɛrɛ majigi ala ka diinɛ ye k'i yɛrɛ majigi ala ka jɔnw ye ala b'i kɔrɔta o de la et puis i kana jɔ mɔgɔ la e ɲa kɔrɔ e ka jate minɛ bɛɛ ka fisa ne i b'a sɔrɔ nin bɛ sirala ɲɛ ka tɛmɛ ne kan i b'a sɔrɔ limaniya bɛ nin na ka tɛmɛ ne kan i b'a sɔrɔ nin dafalen don ka tɛmɛ ne kan mɔgɔ kelen ka nin de jate minɛ ne bara e kana jate minɛ ko e de dafalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan ne de bɛ tiɲɛ kan ka tɛmɛ bɛɛ kan ne de dafalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan ne bɛ ka fisa bɛɛ ye i k'o b'i dusukun kɔnɔ o de y'a to dɔnnikɛbaw kɔ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka yɛrɛ majigi sɔrɔ yɛrɛ bonya ka bɔ i dusukun kɔnɔ ko sarafu salihun minnu tɛmɛna u ka sira n'u ka taarigo i ka kalan ka damina ciden na ka sɛbɛw la fɔlɔ kana taabinaw la kana taabinaw la ani ulamaw tɛmɛna mina ayimmati hali sunna wal jamaa taw ka taarigo lajɛ
ukashira ulaje abe tashi belebele bade dima abi ka jogonya abi yere majigi de dima ibe ke yere majigi bagade te ke yere bonya bagay ako anya fulana jinya kanu cide nyo fana fo hadisa sahalun kono ako ma jibani jai'ani ursila fi jaribati al-ghanami bi afsada laha min hirsil mar'i ala al-mali wa sarfi lidini. Ibn Rajab Hanbali ni hadisa kele ayake risalai ayake kitabu ni hadisa kele Ibn Rajab ayake kitabu Abdul Karim Khudairi aya sarahu kaseti segi kono ni kalande min nyulu dire sarase kalamene hakiliye ani majigi ka so ala tama ka yere bonya bila ibi yere majigi ibi bajiya mafana ciden ko maji bani jayi ani ako surku kungoto fula jibu te surku e comme anta to do ko wala awudula mado be kungo kono na be bawumina jibu yode do ba fu kungo kono wuluni mais bamana do ndella ka afo dersula dondo lan ko ta to do bambara do ya to akwa bamana kanyire minye aya wojo bilana nyina mado ako wala ndako ako bambara ba wala ako wala ko bamana wire ba fama wala nde jibu yobode ciden ko kungoto fula nu yu ci ba ma ube yu ci ba warema ku be bawu cinya chogo ko ni hada made fana na yen na folo kanude ani togo ni korta ko kanu ko be ka dina cinya katime ni wala in fula be ba cinya chogo mo ni ekde ko dina tigi doni ke baga ni ede yen na folo kanu ka korta kanu yoro karasa yoro kafu karasa yoro mikro ka yenne dala yoro ne kinyere filme kinyere biram fule yamfe de nyenninde fo yamfe nyende ke yamfe ciden ko nimbe hada maden ka dina cinya kateme niye walan fula ci ba ma ba cinya to anyate e wa karamo la halala anyate doni ke ba ko kala halala munu ngudambe kata sunnama anyatu kala halala dina ucinya na chugumi jogo cinyana cogomi barika bora kuma wala cogomi anya tankala halala kolo wajuri be kenin jamana ko mundilala jogo manye alama do cide maboto fambe fana wajuli mobili kono na ube wajuli ke sanga bonda u banni yoro wajuli konyo yoro kera wajuli kaburu kera wajuli ye wajuli be misiri kono wajuli be beddaw kono wajuli be ke hari sisan na fulu tego beta wajuli forme kata ko wajuli ko katu kono munyana wajuli ye mundila jogo manye wajuli tunte jamana en kono jogo mire jogo nyuma min tumbe wajuli nyere na de jogo ciana bebe kuma mimbari uka misiri ula deresu be rejo soso be bebi sigi idama ki damana ojo dila kabila be wajuli mundila ama foynya jogo mado alama do cide mado sunna mado fulanka foya mabila biriya mabila anta nyire nyininka ankan kan nyire nyininka ni yayi kuma bake kafwa take kan no ba te fendila jogo de mani ni jiya kanu min be hada madawna de nin to be won to nyini min be hada madawna de barika bora kuma bela an ka kuma kacha barate sarafu bara de tumbe kuma yere tumte ko kuma yere tumte tummanca bara de tumbe donc an kan ba jinyama shi de na kashe bauta tabi nauta nanyen nunun fo o ba fo ko an nunun te teleja me an yere wakati karamo an yere wakati karamo ne ushimin ibnu baji Sheikh Albani ayata nunun kan yana ma togol la jede yana mara togol Muhammad Lamine Shinkati adi wali bayani tigi bune useminu nunu yere kalana ala akakala ndew nyafo nyabe useminu yere da ako Muhammad Lamine Shinkati Saudi akawori nuna atuntu bonyogona Saudi akawori no anyana maye fana de me atewori nunu bonyogona telimanka banembe jiala nyame akakala ndenda ati yatu ibn Salim akakala ndo korobado yoyo haraka di wali bayan wode ya dafa ale fatura kasura madafa atiyatu bin salimu da ya dafa akuma Lamine Shinkiti
ulubi abe kalani min ke jami'a la ni masake basara na ka kalo sara nana a yɛrɛ ma dela ka bolo do a kurabara a b'a fɔ kalanden de b'a mina a b'a fɔ denbaya ka kalo musaka ye min ye o bɔ a la tɔ madina i k'a lajɛ muso minnu cɛw sara la time minnu bɛ k'a tilaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a ka ɲɛnamaya kɛ nin cogo de la saudiya ka masake maru malikul khalid wa atilela masake min tumba della kana madina kata shiga ka halakana ka dersu la ka lamme dersu kofe jama charile ka wori babu do boko abadi mamuda mun sinkate ma ko jaya kallahu khaira wori kotenna ini ka wori kasabe wori kotenna ewa ko hari dorokin min ba kana abe yaru saude yari ikalma mi dorokin to aleta ite abe ewa almami dorokin munundo komi ni do kolora mado ewa sanyu dilama be mununa ate wuludo sempulu munu nye sempulu ye ni nyege ni ewa fentala de abe ulude do ne usemi rahimahullah saudiya kama sake tumbale ka karo saramin dama bafu kado haramu ka keshila ayere tadu saudiya be jayi jado abo odi kalambagawma ni mo min ka kalani ne nafake wori bade do kado bado do masake yere de bo ota kadi doni ka bama obedi useminu ma dommi amina yoro akwa ile yere sente tay aya abbe mina fana ka ke sadaqati amin anyona ni marke sulemana sigle aya di abdul musin abadima ayere de nana madina mi abdul musin abadi se matai ema untaya ni ko madawda ko mi nadira min nan ku bu filme de ni madai su ubu filme de ka ayira abdul musin ta masake yere de nana fo madina mi ashe matai da ko dende kata abdurrajaq aya ta nyine internet la ba so abdurrajaq badri de tarai ewa kunna ye kado imina kafo masake ko aleta dure ba tilakala ndewne nyogoci Cheikh Abdallah Bumbaji nono ulu nyana mana ulu yere tude tumbe comme gouvernement nube mugo financier Cheikh Albani akawati folo atumbe mantoro dilade mantoro abode dilaka balona hari aka muraja ka doni nyini to aka muraja shetun taye ka kitabusa abeta maktaba tigu dema ka maktaba mbafe nkado ka maktaba da mbafe kan nin kitabu muraja ni yesra dama abedo ka maktaba be kitabu muraja ni ka datu ko kati shara be bobi ka datu a wakati do abafo do ye ni bi ka maktaba datu ne ba fe ka datu ndala ngashi maktaba kono binka muraja ni sonna iboke ni dugu nana dugu jera ina ni ka maktaba daila be ko ba ube aba luwe har sheta ka kitabu sa aka wakati kunfulo abe kitabu luwe bolode ika kitabu fule ni te se ka dimma fu ni mba laje fu mba atema lokaso na yetile hakem mim kembolo ambe besarala na yetile hakem mim kembolo nimbena ni ka sarabe uyu kanyana mo yakete kabajala anale aka jugu ina abe sunna min ka be bidia kele minna uye jamana ka misirun uyo o micro entredama ate wajuru ke jamana ka misir bawla ate wajuru ke jamana ka telela ate wajuru ke jamana ka radola atumba ka dersu da ka sode ko uka to ko te jan fantanani donc ambe min fo an ka karamo munun temena salafu munun temena an ku ka taru kala an ku ka nyana ma ya to kala ni wulu ya kata dunama o te se ka dina jokoy ni te se ka dina jode et puis be ñogon fara ñogon ñang min ke furuku be karamo nu ñogon jesa be jinya ko ni place ko dina kele tu nu ñogon cede ka fu ne karasa ko be bidia min no de kele be nace ne karasa ko be shia ya min no de kele be nace ne karasa fu be rafida ya min no de kele mana o kele te malika karamo nu ñogon cede furuku ni kele be ñogon ce place ko ka kele de bu ñogon cede dinya parasi to nyini kele ni parasi kele o doron de bu ñogon ci dina kele tu ñogon ci parce que we dina ko ne ciya o ko yew ko rubade an kanje we dina ko ne ciya ko rubai fo ambe de ka ke ñogon fe ci kana ñogo sila mais ni yayi ñugura ñogon no be kele la de ayeta u cebe de ayeta kuma no ñogon ci dina ko tere abe dinya abe parasi abe dinya ewa fara ñogon kamunda be fu kajibu ala nas ube fara ñogon kam min na katade kulu be dilali fe aben galo ka galon tiga hada madawde
jamate sega fara ɲɔgɔn kan ngalon ka koy fara ɲɔgɔn kan min ni nafa bala fara ɲɔgɔn kan min ni ala y'a ɲini fara ɲɔgɔn kan min bɛ kurana kɔnɔ fara ɲɔgɔn kan min ni ciden y'a ɲini fara ɲɔgɔn kan bɛ kɛ ala le aqidatu sahiha o bɛ kɛ aqida sahalen de kan o bɛ kɛ tiɲɛ de kan o bɛ kɛ tawhid de kan o bɛ kɛ ala alquran wa sunna ala fahamu salafu salih fara ɲɔgɔn kan ɲuman ye nin de ala ye fara ɲɔgɔn kan min ɲini nin de don fara ɲɔgɔn kan min ɲinina kurana fɛ nin de don fara ɲɔgɔn kan min ɲinina ciden ka sɔn nin de don ni aw ka galon fara ɲɔgɔn kan in tɛ dɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan jamana kɔnɔ a bɛ ngalon fara ɲɔgɔn kan a bɛ diɲɛ ɲini fara ɲɔgɔn kan a ye bɛ falasi ɲini fara ɲɔgɔn kan a bɛ tɔgɔ ɲini fara ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan ɲuman fara ɲɔgɔn kan min bɛ nafa kɛ hali n'a y'a sɔrɔ jamakulu fitinin de a farala ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan la n'a bɛ nafa kɛ o ye de al-istima ala al-haq mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan tawhidi kan mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan aqida sahalen kan mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan la ilaha illallah muhammadu rasulullah nin de ye bilali ani ewa abubakar ani umaru sulemani farasi ani abubakar ani umaru nin de y'u fara ɲɔgɔn kan limaniya de y'u fara ɲɔgɔn kan tawhidi de y'u fara ɲɔgɔn kan fo an ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ni tawhidi de kan sinon ko minnu filɛ nin jamana kɔnɔ a bɛɛ ye tɔ ka jɛ de balimaw u bɛ fɛn o fɛn fɔ aw ye dɛ u bɛ bɛn de fɛ dɛ u ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan dɛ an ka taa u cɛ bɛɛ ni hadamaden y'a se ka ewa joli a bɛ se ka ewa sumaya nɛn kan ani joli galon diralen b'aw bolo aw bɛ taa ko tahasabuhum jamii'an wa qulubuhum shatta ni e y'u ye karisa ni karisa u nana dilalen u ye karisa ni karisa bɛɛ u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tahasabuhum jamii'an wa qulubuhum shatta ni e y'u ye e jatela u faralen filɛ ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ dusukun faralen don walaw anfaqta ma fil ardi jamii'an ma allafat bainahum walakin allafa Allah ya ayyuha alladhina amanu zkuru ni'matallahi id kuntum a'daa fa allafa ay man kam be nyoro fa allafa mun fora baina qulubihim esko ako fa allafa baina budanihum fa allafa baina qulubihim bal mo fara ɲɔgɔn ka haqiqa yɛrɛ dusukun de ka fara ɲɔgɔn ka tiɲɛ kan dusukun de ka se ka fara ɲɔgɔn kan tawhidi kan dusukun de ka fara ɲɔgɔn kan aqida sahalen kan nin de ye fara ɲɔgɔn kan nafa bɛ fara ɲɔgɔn kan min na n'a bɛ nɔgɔ ala m'a fɔ ko ne ala y'u farikolo fara ɲɔgɔn kan koyi farikolo tora ɲɔgɔn kan u ye yɔrɔ fa komi u yɛrɛ y'a fɔ cogo min a ye bɔ a ka yɔrɔ fa a ye bɔ a ka yɔrɔ fa ne ye yɔrɔ fa o de ye fara ɲɔgɔn kan ye tahasabuhum jamii'an wa qulubuhum shatta e ɲana faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ dusukun faralen don ala ko fa allafa baina qulubihim a ko ala y'u dusukun fara ɲɔgɔn kan de a m'a fɔ ala y'u farikolo fara ɲɔgɔn kan nin y'a yira n na kuranɛ aya la ko dusukun faralen ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan o de ye fara ɲɔgɔn kan ye farikolo fara ɲɔgɔn kan tɛ dɛ donc an bɛ min fɔ an bɛ kɔnɔnajɛya min kɛ karamɔgɔw ye an m'a fɔ mɔgɔ si kan'i ka wajibi ɲini i ka diɲɛ ɲɛnamaya la dɛ ala ye nafakati ni wajibi ni fɛn minnu bil'i kan a m'a fɔ ko mɔgɔ si kan'o ɲini o m'a fɔ mɔgɔ ye dɛ mais ka wuluya ka taa diɲɛ kan ka diɲɛ kanu ka palasiw kanu ka tɔgɔw kanu ka tanuniw kanu karamɔgɔ ani minnu b'u danbe ka taa sunna ma u k'u b'u dusukun kɔnɔ dɛ hali n'i y'a ye an ka sunnamɔgɔ fɔlɔ sera ka sunna dila anw ye sunna sɔrɔ u bolo mali yan cɛkɔrɔba fɔlɔ minnu tɛmɛna a caman fatura sisan kelen kelen minnu bɛ ala ka sini kɛnɛ duma ala bato kan diɲɛ tun t'u bolo nin cogo la dɛ karamɔgɔ labanw nalen de minnu taara dɔw taara politiki kalaw na jamiya kalaw ni fɛnw olu de nalen nin yɔrɔ ma nana ni ka fara ɲɔgɔn ka suguw ye sunnamɔgɔ fɔlɔw tun b'u dama bidamɔgɔw b'u dama u ka misiriw b'u dama u ma fara ɲɔgɔn kan dɛ ninnu de nana ka bɛɛ kɔlɔnjɔ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka diinɛ tiɲɛ mali ka sunna tiɲɛ mali ko a bɛɛ ye kɛlɛ ye ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma dɛ diɲɛ kanu de nana nin bɛɛ tɔgɔ ɲini nin fɛ hali bi fawjani n y'a ka son dɔ lamɛn minnu n'u taara haramu la u bɛ alikaba fotow bɛ ta k'a bila u bɛ madina fotow bɛ ta k'a bila u bɛ arafa fotow bɛ ta k'a bila dɔw bɛ safa numaru ma maana min ye bato yɔrɔw de fotow bɛ ta k'a bila a ko a taswiri fil haramu riyaw a ko mɔgɔ minnu bɛ taa haramu la kin foto ka fotow ta k'u ci a ko a bɛɛ yɛrɛ jira haramu a bɛɛ yɛrɛ jira n balimaw fana hali an da wato filɛ kɛ ninnu ye yɛrɛ jira de o a ko mumini dusukun kalasibaga silama feere bɛɛ de kɛ i ka baara ɲuman i k'a dɔgɔ a ka to i ni ala cɛ
hada maden yode sarafu yode ke ulu be fere bede ke nka baton ni nka ala ko anin ka nyuma mbe tonni ala ce chogomi nu te bo sarafu ka yire jija be ninde me an ka yire jija be ke de nka ke taw ni nka fota ka bo akana tonni ala cede akabo akaye akabo akame baro be nunu bo dawa kelaw dawa to hari mobiliu sirala u jora yoro mi kungo corona photo be tabe ci am fule yam fere nu sera dugu mi no be sigi photo be ta wajulu yere wojo yere tena situ kasi sada be photo ni nye dawa sugu juma ni nye dawa sugu juma dawa au ka dumuni yoro de be filme dro photo be ta kana mishu fagara au yoro mi dro photo be ta kana au sigira yoro mi dro sigila be barolo de photo be ta kana aka wajuli nyana masi wojo wutena kafu yennin tawhidi do fo yennin sunna de fo yamdo wotena photo simple damannati ni yennin dawa sugu juma goya bola sisa ube hari tarawihim ni nafila munun ka bebe filme de sisa ka be fila situka abe togo nyina be yire jira abe jinya kanu abe nafolo kanu ambe ala dele ala ka silamo sagi kata silamo nyuma mode imamuna maliki kon lan yasiru li akhir hadhihi umma illa ma salaha bi awwaluha akom munum manton laba aw tesika foy ke kwabe nin dina dilanay na be nyaaw bolo fo manton folo yen nin dina dilani minye na ma dina dilani ode akate nyakoy manton folo yen dina dilani munya alquran wa sunna sheba utabina utabina uyen nin dina dilano do yede men ni awuna na nin ko kura mununu nin politiki nunu minye kwabe dile nko minye Sheikh Salih Ala Sheikh Saudiya ka ewadina ministry ya le dale yere de Mamuru ibn Abdul Wahhab minye Saudiya ka tawhidina ka ewa salafiya yere sisi o bonson do de do tawhida ka Saudiya yere ka aqida karmo bado do ade de Islam ministry fana ako salafu salihu tumbe wasoni nyugo nyede aka bidia mo fara nyugo na sunna mo ni bidia mo aka faraka bo nyugo na aka na nyagambe nyugo na akana sigi yorola kwabe baroke akana fara nyogon ka kwabe koke nyogon fe sunna mugo tumbe waso nyogon ni oyede akome sisa mugo sunna mugo yake mugo chaman baka akome sisa mugo chaman bake uni bidia mugo be fara nyogon ka ni ujurawuye ujuram munum te ujurawuye ambe fara nyogon ka de dawa maslaha de ambe fara nyogon ka de jamana maslaha kama de ambe fara nyogon ka akonni be ujurafu akon nimbe wujira akon ni sita wujira ka daga yako ni bidam ko kan nyagami nyogona ate daga ni jiya masalaha ate daga ko dina masalaha do ate daga ko dawa masalaha de yam fara nyogon kan bidam nyugo ka kolon jaga fara nyogon ka akon nimbe fuja fu salafu ka barate de ambe ala deli munum budda mi kata sunnama munum budda mi kata karmo kan wajilu be cinyali minna jamana in kono dina cinyani sunna cinya minna ala ka jamana sunna kisu toroma سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك